ko sɔrɔ min ka di i b'o kɛ. Wani taara yɔrɔ min bi kunbɛn n'o bɛrɛbɛrɛ maa tɛ siga maa la maa tɛ jɔrɔ maa la. O de tun ye Mali duman ye. Nka anw tɛ bi dɛ. O de tun ye Mali duman ye. Ka bɔ yan ka se Sogonikɔ. Ka taa Banani Solasegi 6. A siga t'o la. Ka bɔ yan ka se Segu. Yanni Faya cɛ. N b'a f'i ɲɛna. Diɲɛ jɔrɔ bɛɛ. Se nɔ kunbere nɔ bina bilesini na guwa. Anw ka jamana in dɔnnen tɛ nin ye. Dali masa ka a ja tugun kɔndɛ. A b'a ja. Aya o kumana an ka ɲini. Foyi tɛ so fila masa Kɛɲɛ a b'a ja. Baasi tɛ. Karamɔgɔ i bisimila. Saha. I dan ka se. Bi ye araba ye. Awɔ. N b'a dɔn k'a fɔ lajɛbaw ni lamɛnbaw. Olu caman bɛ i k'a dɔn u kɛn bɛ ka labɛnw sabati ka makɔnɔni k'u kɛ. A bɛ kunnafoni di gafew kɔnɔ kunkanko kibaruya ko fɔ. Nka olu nundon baaraw la belebele min ye o y'an karamɔgɔ Modibo Sanogo yɛrɛ ka dugawuba de ye. Min bɛ yen min an ka maakɔrɔw u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ a ka d'u ye u b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dugawu minɛ. I bisimila. Ayiwa an yɛrɛ an laban tɛna taama daminɛ ni wajuli ye sa. Maa t'a fɔ kari dɛ hali n'a ma dɔwɛrɛ kɛ an tɛna dawa kɛ gansan. Karamɔgɔ i bisimila n'a lasana. Kumana wala minɛ. Wala minɛ bisimila. Jaju Musa i y'a fɔ cogo min. Naamu. Anw y'a kɔlɔsi anw ka maakɔrɔw laadala ko la olu de bɛ dugawu k'anw ye ka caya. Siga t'a la. Ka denmisɛn ka dugawu kɛ maakɔrɔ ye a man ca. Denmisɛnw yɛrɛ o temps t'u bolo. O kumana ne bɛ kuma denmisɛn bɛɛ lajɛlen ani ɲɛnatigɛ bɛɛ tɔgɔ la. N'a lasana. An ka maakɔrɔw ka dugawu k'u ye bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'u kana jigin tɔw la dɔnbaliya ye dibi ye. O bɛ ɲɛ dɛ. Ko na i kɛn bɛ k'an se ko ma han. Ayi k'u kana jigin aw la. Sabu dɔnbaliya ye dibi ye. Walahi. O kadara kɔnɔ. Naamu. Maa tɛ maa minɛ ko ma i k'a dɔn janko denmisɛnninw. Siga t'a la. An kan'u minɛ an ma. Bisimila. N t'a dɔn o ye kojugu ye. O ye kojugu ba ye. Nka n'i y'a dɔn i dege. Siga t'a la. Baasi tɛ. N'Ala sɔnna. O kuma Jaju. Naamu. I y'a fɔ cogo min Jabaru Wahidu. Bɛɛ sɔn masa so fila masa ko don dɛ. Ɲɛsosigi masa ni i k'a dɔn kiyamatigi masa. Walahi. Nka latigɛ masa donkansigi masa n'u t'u dantigɛ masaba min kɔrɔ ne kan b'ale de ma. Walahi. Jabaru Wahidu. So fila masa anw b'a barikada ni ka wale ɲuman dɔ kɛnɛ bɛɛ ka sanga bɛɛ la a ka kɛta bɛɛ la. Kuma bɛɛ. O kadara kɔnɔ n'an y'ale tanu kɛnɛ min ka rasulu bi tanu ye k'a barikada ni ka wale ɲuman dɔn. Nɛɛma ni kisi b'a ye Ala k'o jiidi a kan. Anw masaw sara t'an bolo. An tɛ se k'u sara yɛrɛ fana. Foli ni tanu ni barikada ni wale ɲuman dɔ tɛmɛnen kɔ. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ i y'a fɔ cogo min an bɛ dugawu kelen kɛ u ye. Hali bi i k'a dɔn k'a fɔ Ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ. Ka banakɔrɔw bɛɛ basi. Banakura kana si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ n'a ye. Ala ka jiidi kɛ lafiyaw la. An ka banbaatɔ minnu bɛ yen nɔ a n'a masa minnu bɛ tiɲɛ so Ala ka badabada dali nɔgɔya olu bɛɛ lajɛlen ye. Kanuba jama dan tɛ olu la koyi. An b'o fɔ k'u barikada. San mun bɛ kanuya a bɛ i k'a dɔn Ala kama kanu ko fɔ. Ala kama kanu nimisa t'ale la. Nka nata kanu a jigitigɛ ka bon. Dɔ bɛ taa don dɔ ka dɔ to. Dɔ bɛ taa ka dɔ to. O kumana ko Ala ka kanu to. Ya masha Allah. U yɛrɛ ye. Anw b'o fɔ i k'a dɔn faso kɔnɔ ani faso kɔ kan. Kuma bɛɛ. Ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoya ye k'u bɛɛ ni ɲankuma. Jaati. O kumana k'u b'a bisimila. O ka bisimila. Kunnafoni kɛnɛ kan. A bɛ ten. Bilakunkɛ ti magoya ye an fana sigi kun y'o ye. Walahi. O kadara kɔnɔ anw ye sɛbɛnw kɔnɔ kumaw sugandi. Hatɛ. O kelen kelenw na i k'a dɔn an y'o ta. Ŋɛ. Tiganikuru na kumaba ti ban. O ti ban. Minnu sugandira. O bɛna k'u garijɛgɛ ye. A bɛ kɛ ten. Olu ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman. Ala k'a kɛ ten. Ala ko nɔgɔya u ye. Amina. K'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye. Amina. Ka ma bɛn ni k'a cari. Jaati. Suya kɔlɔtigi ni nɛgɛ sujurutigiw. Wuli ka jɔ. Ala ko nɔgɔya u ye. U ka fɔ. O kumana Janjo k'i yɛrɛ ka bisimila. Marhaba. Siribe. Marhaba. Kɔri baasi kɔni t'i la. Baasi foyi tɛ. Alhamdulillah. Mɛ i fana i dan ka se. Aba. Bangonikaw. Tɔɔrɔ t'u la. B'a min ni denmisɛnninw. Ko k'i fo. Sigiɲɔgɔnw bɛɛ. Alhamdulillah. O diyara an ye. O bɛɛ b'i fo. O kuma Ala ka tanu jidi. Yabɛ. Kɔrɔmɔrɔ i y'a fɔ cogo min na i k'a dɔn sumani kun ye hakɛ ka dɔ ye min bɛ tali kɛ baara in na fara ɲɔgɔn ka baaraba don ɲɛmaayaso olu ka yamaruya kɔnɔna na wulikajɔw olu bɛ kɛ walasa lajɛbaw ni lamɛnbaw bɛ se ka wasa lasɔrɔ cogo min na nin kuma in na min bɛ tali kɛ nɛgɛw karafe la a bɛ i k'a dɔn an balimamuso Hawa Tafili Ture ale bɛ réalisation na Aïssata Tarawele walima Aïssata Jara Damele. A to Tarawele la walama Damele. N'o tɛ kana Aïssata ja an bolo dɛ. A jali man ɲi. Baasi tɛ o ma ni ma fili ba de ka kan ka kɛ woni kɔnɔ ye. E ko Boubacar bɛ yen bi wa. Ne b'a ɲɛna don falen na dɛ. Jɔnni. Ni ma fili. Jɔnni. Ko Dramane Kone. O ye ko kura ye. Layila dagi tɔgɔ tɔgɔ ma. Layila. Ça c'est mon père. A de ma k'a cɛman cɛ la n'o tɛ nin ye dagi tɔgɔ man de. O mana. O kuma ko Dramane Kone de bɛ yen. A ka fo. Ale tun bɛ baraminɛ kalan ni Ala waati la Ala ma. Tubarikala. O tumana bolo donna nɛgɛw la. N'Ala sɔnna. Ko Dara k'a ka bisimila. Ala k'a diya la. Bi kɔni on est sɛbɛn on est nisɔndiya. Awɔ. Sabu c'est sérieusement jarré. Sérieusement jarré. Merci. A bɛ ten. O de don. Kɔrɔmɔrɔ o kumana lajɛbaw ni lamɛnbaw i k'a dɔn dantigɛliw kɛlen kɔ an y'a fɔ cogo min na min bɛ tali kɛ kunnafoni sɛbɛnw la nin waati b'a sɔrɔ labɛnw sabatilen don yɔrɔ k'a fɔ seli sera seli ma se i k'a dɔn o kumana
maa bɛ se k'a fɔ wulikajɔ sira Bamakɔ boli sira i k'a dɔn sigida bɛɛ lajɛlen fantan ni kamana guwa da y'a fɔ bala seliba dogo dabali wallahi ayi fantan yɛrɛ wa ani malo cɛ ni kamana guwa cɛ kɔni ye kungo de nabaliya ye o seliba tɛ o kungo nabaliya dɔrɔn seliba ko kun ka dɔgɔ a ko la ko ye Ala kosɔn an bɛ dugawu kɛ Ala ka musakaw nɔgɔya o kumana an t'a ko bila dagirinda la an bɛ a kara kuru kan basi tɛ o kuma an bɛ sin ka an bolo don bala kɔnɔ kunnafoni gafe min n'an k'a ma ko annonceur kɔrɔmuru olu ka bi bɔ don sɛbɛn a bɛ se k'a fɔ bɔ ko 537 daa dɔ kamara a n'a jɛ olu ka fasiri i k'a dɔn k'a fɔ olu ka bi bɔ don a ka laada la ɲininkali bɛ yen ko munna a ti fɔ pourquoi n'est pas le dire o kumana ko tiɲɛ ni Ala ka kan k'an k'a dɔn k'a fɔ jogo dɔw bɛ anw yɛrɛ jamanadenw na a kɔrɔmuru ko kamana guwa dɔ kuma dɔw dɛ n'i y'i miiri k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ min ye taabolo ni i k'a dɔn bilasiraliw ye olu bɛɛ lajɛlen latigɛlen don ka labɛn nka ko nin ye i k'a dɔn k'a fɔ laada jugu ye san o san seliba ma se ne ka surunya k'i b'a ye k'a fɔ anw ka i k'a dɔn Mali faaba n'a bi Bamakɔ ko fɔ o kumana ko min ye baganw ye tanko kɛrɛnkɛrɛnna sagaw kɔrɔmɔrɔ k'olu de bi kɛ ka Bamakɔ fa bɛɛ lajɛlen fa nka k'o tɛ a la gasi ye ko dɔw bɛ yen olu b'a dama tɛmɛ n'o ye ka exagérer Madiri b'a ye kanto n'o ye Daadɔ Kamara ye k'an bɛ i k'a dɔn k'a fɔ seliba ɲɛkɔrɔla la nin waati na min bɛ tali kɛ sagaw olu kɔni feerelen ko an bɛ o girinkajɔ 12 fili o de la o ko waati min fana bɛ yen min bɛ tali i k'a dɔn k'a fɔ sigidaw kumana yɔrɔ minnu bɛ bila a fɔ minnu ma ko espace public n'o ye yɔrɔ ye walasa fiɲɛ donda bɛ se ka don i k'a dɔn sigidadenw ni ɲɔgɔn cɛ walima i k'a dɔn maa makoɲɛ wɛrɛ minnu n'olu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bi fa dɛw o kumana sagaw la Kɔrɔmoribo ko ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen ka dɛ min bɛ tali kɛ adamadenw yɛrɛ ka taa ni ka segin sirabaw n'o y'anw ka gidɔrɔn minnu fɛ an bolo Kɔrɔmoribo n'olu yɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ o taa ni ka segin na ko min bɛ tali kɛ sagaw la i k'a dɔn espace public m'u fa tugun dɛ an ka fɛɛrɛdaw u ma surunya k'u fa u ye i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ saga feerelaw le u bi tiɲɛ ni ka taa an ka sirabadaw ni k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ wa ko nin bɛ kɛ i k'a dɔn marakɛbaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna a maa ɲɛmaw olu ni k'a dɔn k'a fɔ a cɛlakaw n'a musolakaw wa ko saga feerebaa minnu fana ni a b'u kɔnɔ k'a fɔ ko n'u yɛlɛla gidɔrɔnw kan walima i k'a dɔn adamadenw taama sira kan o na kɛ sababu ye olu ka ye u bɛ wele bila i k'a dɔn k'a fɔ sannikɛbaw ma ni tama tɛ maakun yɔrɔ jɔli yɛrɛ y'a damana gɛlɛya ye o kumana ko ɲinanta jateminɛ ye min ye u bɛ minnu wele min bi jɔ o de ka dɔgɔ Kɔrɔmoribo ko n'a ta bɛɛ lajɛlen k'o kuma ko min bɛ yen ko k'a dɔn ko maa ka kan ka min lafɔ ni k'o bɔkɔrɔ dɔn min bɛ tali kɛ nin saga feerelaw la k'u bɛ na ni ka siraw kumana k'a bɛɛ lajɛlen fa ɲama ni minɛn ni k'a dɔn k'a fɔ bagan nɔgɔ o la Kɔrɔmoribo k'o kumana ko nin bɛɛ bi kɛ min ye anw ka o kumana jateminɛkɛbaw ye maa minnu ɲɛsinnen don i k'a dɔn an ka sigidaw olu marali kow ma sanuya ni i k'a dɔn bɛnsiya kama bɛɛ bi wele nin ko dala sabu ko nin kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ wale ye wale min ni ɲɛdimi don i k'a dɔn k'a fɔ kɔnɔdimi tɛ Madiriba n'o ye Daadɔ Kamara ye ko kuma dɔw sira bi jamanadenw anw yɛrɛ k'a lajɛ ni k'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sariya dɔw batobaw ye ani k'a dɔn minnu n'olu fana ye lakana tigilamɔgɔw ye minnu ka baara bi suma ka bila nin minɛn ninnu kɔnɔ Kɔrɔmoribo k'u ka u jɔ u jɔyɔrɔ la kɔntɛ ko nin ko in k'a degun dan tɛ a kɔlɔlɔ dan tɛ Wadiri an y'a bɔ i k'a dɔn annonceur ka bi bɔ don annonceur an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka ladadɔ k'a yɛrɛ fo nin sanga in na a y'a fɔ cogo min o kelen don san o san fɔli sen kelen dɔn sen kelen wa san o san nin cogo kelen don foyi t'i bɔ a la mun y'u ja gɛlɛya e bɛ ka lakana tigilamaa minnu fɔ o lakana tigilamaa bɛ maa minnu ka maraw kɔnɔ n'o ye mairies ni i k'a dɔn k'a fɔ cakɛda wɛrɛw ye olu bɛ sale ni wusuku di ninnu ma u b'a sara u b'a sara n'u b'a sara o jaabi jɔ kɛ u b'u ka baara kɛ a ɲɛ ma minnu bɛ yaala ta yaala n'u bɛnna u bɛ sale d'u ma sigilenw n'u y'u sɔrɔ u bɛ sale d'u ma mairie b'a kalama mairie t'a kalama a kɔni dɔ bɛ dɔ minɛ o n'o tɛ maa jati jɔ ko la tɛ gansan koyi a man kan kɔni a man kan min y'a siraba kanta sa ye a siraba sanfɛ taama n'a a yɛrɛmasu ye sa o ye gɛlɛya ye dɛ u k'o bɔ a la n'o tɛ saga yɛrɛ i na bɔnɛ a dɔ la gansan walima e na dɔ bɔnɛ a ni na gansan o kumana o tɛna kɛ ko ye ko min ni o bɛ sabati ni o bɛ ɲa hali e yɛrɛ ma gɛlɛya don o kumana sagaw hali n'u nana u ka d'an ye koyi nka sɔngɔ o de bɛnnen tɛ jufa da ma ɲina n'i y'a ye u b'an kɔrɔkɔrɔ an b'an ɲɛ kɛrɛ bɔ ka tɛmɛ an tɛ jɔ dɛ c'est ça le problème a waa 15 daga dɔw bɛ i n'a fɔ y'a mala dunkɔrɔ 15 ne ka lagare b'a ban waa 15 saga sabu a b'a woro 2 n'a y'a woro 2 wusu k'o ɲimi saga tɔ tɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la o kan k'a lajɛ ayiwa tiɲɛ yɛrɛ la baasi tɛ wasilamɛ jamana de ye nin ye wasilamaya seli de natɔ don
a bɛɛ n'Ala cɛ. Sunkalo ma se nin gila k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen u ka nɛrɛ kɔrɔ ɲiginnen don u bɛ se ka remorque fa saga la k'a ɲimaw la dɛsɛbagatɔw ni misikinɛw ni falaw ni yatimɛw ani filiyaw ani minnu wulelen don ka b'u sigiyɔrɔ la bɛɛ k'i da mulanse ni don nka olu b'a kɔrɔ dɔn dɛ ka t'u sigi jelimuso ka so y'o wele u k'a miliyɔn kɔnte k'a jɛnsɛn jamana u b'o kɔrɔ dɔn ka bisimila Ala k'a nɔgɔya Amin Delta News Wamisiru Asama akodi ako k'a kan ka fɔ dɛ Sanrankin ale ni Dado kɔni fɔli ka d'u ye pourquoi ne pas le dire Wamisiru fana ko k'a kan ka fɔ il faut le dire o kumana min y'an ka furancɛ fanga ye ko waati sera i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ ani kɛwale ntana o gosili waati sera ko kɛwale ani wulikajɔ waati o ntana gosira o kumana ko a bɛ i k'a dɔn tile damadɔ bɔ a b'o bɔ nin waati in na i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye i k'a dɔn a bɛ waati tɛmɛnen bɔ i k'a ye k'a fɔ tile damadɔ tɛmɛnen fɛn min ye fɛɛrɛtɔnw caman ye min ye fara ɲɔgɔn kan kuluw ye ani fɛɛrɛtɔnw caman ye olu bɛɛ lajɛlen hakilina tun ye min ye o de ye ko kalata a ko ɲɛnabɔ cakɛda kelen fɛn min ye k'a dɔn ko organe unique d'organisation de gestion des élections kalabɔ kalata ko ɲɛnabɔ cakɛda kelen ko k'o de sigi bolofara kana caya o kumana o kun ye fɛɛrɛtɔn caman hakilina ye u y'o wulikajɔw kɛ waati tɛmɛnenw na ko nka ko dɔw yɛrɛ fana tilala ka n'a fɔ tuguni ko waati sɛbɛkɔrɔ korona furancɛ fanga maaw bolo k'a dɔn k'u ka waati ta yamaruya a ka kɛ ko kalata ko olu kɔni bɛ fɛ a ka kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na a ɲana ɲabaliya kalata kɔni ka kɛ tɔgɔ ka kɛ dɔrɔn ko kalata kɛra kalata ko kuma min fɔra o kalata o i kɛlen nin ye ko a dɔw hakilina y'o ye i b'a ye k'a fɔ ko dɔw ko i k'a dɔn waati min bolodara CEDEAO fɛ ko man ka k'o kunna cogo si la o kumana o kelen de ye gouvernement fana hakilina ye min ye i k'a dɔn nin ko ye Wamisiru Asama ka fɔ la a ko i n'a fɔ politiki maa dɔw bɛ yen olu kɔni ma jate yɛrɛ don i k'a dɔn taabolo foyi la olu kɔni ko kalata ka kɛ dɔrɔn a ɲa n'a ɲabaliya ɲɛjugu ɲɛɲuman kalata ka kɛ dɔrɔn a ka fɔ ko kalata kɛra hali n'o bɛ taa wolo jamana yɛrɛ dawolonin na don n'a nataw la kalata in ka kɛ dɔrɔn k'o ye fɛɛrɛtɔn tigilamaa dɔw fana ka hakilina ye min ye i k'a dɔn a bɛ k'u dɔw tɛ jamana yɛrɛ tiɲɛ u t'a dɔn ko yala k'u tɛ jamana tiɲɛ kalama wa Tomi sigira ɲininkali Tomi Wamisiru Asama a ko jamana tiɲɛ ko yala ko u b'a dɔn wa walama u b'u yɛrɛ k'a dɔnbali ye de ko n'a y'a sɔrɔ u b'a dɔn o kumana k'u ka taa yɛrɛ kofɔ ani nganboda k'u ka t'o baara kɛ farabugu joona u ka taa kɛ jangabu u ka taa kɛ dinanguru u ka taa kɛ jalube u ka taa kɛ mondoro u ka taa kɛ petaka u ka taa kɛ tesalita ani tesit k'u ka taa campagne kɛ joona joona n'o y'a sɔrɔ u bɛ jamana tiɲɛ kalama ko bɛɛ ka taa campagne na Wamisiru Asama a y'u bilasira ni nin ye nin yɔrɔ kofɔlen min mana min diya i bɛ se ka t'i ka yɛrɛ kofɔ kɛ i kunna jalen i somɔgɔw ye kibaruya sɔrɔ o y'i kunna jalen ba di a ka haramuya o kumana Jajɔ Masa i b'a ye k'a fɔ ko a caman bɛ yen fɛɛrɛtɔnw caman i b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni bɛ k'u kɛ nin ko in kan hali jateminɛ t'a la jateminɛ kisɛ kelen t'a la a ka kɛ dɔrɔn o kumana min ye k'a dɔn ko politiki kɛbaa caman fana bɛ yen k'olu kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko min ye k'a dɔn a ko yɛrɛ taabolo dɔrɔn tɛ dɛ a musaka ko fana ye ko wɛrɛ ye ko miliyardɛri minnu b'an fɛ yan ani miliyɔnɛriw k'a ka d'olu ye sa k'olu kɔrɔtɔlen ba don u k'u ka setigiya jira kalata in ka kɛ olu ka kalata ka kɛ dɔrɔn sabu nɛrɛ kɔrɔ ɲiginnen don a bɛ n kun a bɛ n kun de bɛ Gawusu Jansa o kumana Jajɔ Masa fɛn min ye k'a dɔn o miliyɔnɛri ni miliyardɛriw ye k'olu kɔrɔtɔ kun fana tɛ dɔwɛrɛ ye koyi kalatalaw sanninko i n'a fɔ laadalako la o bɛ kɛ kalata la cogo min olu ka an san an ka taa kalataw ye k'a sɔrɔ an t'u haju yɛrɛ dɔn o ko ye kɔrɔlenko ye yan koyi wa olu kɔrɔtɔ kun y'o ye sabu a se b'u ye i k'a dɔn a fɛɛrɛ b'u kɔnɔ a dɔw fana bɛ yen olu yɛrɛ kɔni ko k'olu nin ye olu ka latigɛ yɛrɛ ye i k'a dɔn u k'u ta n'u bila dɔn o latigɛ de ye nin ye sen ko olu sirannen don o dɔw sirannen don cogo jumɛn na ni kalata ni a tora ka kɛ o kumana ko a kow ɲɛnabɔra olu ka kɔrɔlen min bɛ yen nɔ kiiri tigilamaw kana wuli u nɔfɛ k'o ta ba la min ye nafolo dun ye yuruku yuruku ani faso ka forobafɛnw k'olu ci waraku la ko o caman fana sirannen don f'olu dɔw bɛ yɛrɛyɛrɛ n'a ko kɛra ɲɛnabɔfɛn ye nɔminɛ kana ta k'olu sɛgɛrɛ o kumana ko ŋunuŋunu dun y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye k'a dɔn sɛbɛn dɔw ye k'olu dayɛlɛla dossier o dossier bɛ mun ko fɔ ko crime économique a banna wa n bɛ min f'i ye Abidjan
Gambian bɛ y'a fama dunan caman sɔrɔ Paris bɛ dunan caman sɔrɔ Dakar bɛ dunan caman sɔrɔ Burkina Faso bɛ dunan caman sɔrɔ wa bɛɛ ye Mali y'a fama la wari batigiw minnu ye jamana nafolo k'a ci wara kula ko dossier dayɛlɛ la dɛ dɔw taara Bruxelles ka ban baasi tɛ i bɛ tila o bɛɛ la ka n'i yɛrɛ sɔrɔ so kɔnɔ b'a si kɛ Paris na su laban ye dugumala ye a so tɛ sa ye o kumana sisan sa ko i k'a dɔn k'a fɔ ko crime économique sɛbɛn min dayɛlɛla ko dossier dayɛlɛlen k'a bɛ tile damadɔ bɔ k'o kɛlen don ka dɔw bɔ o dabolo la ko min ye i k'a dɔn o yɛrɛ fana tɛmɛnen kɔ fɛn min ye dɔw sɔn a ko yɛrɛ ma k'a fɔ k'a bɛna waleya dɛ o ti dɔwɛrɛ ye ko Interpol kɛlen bɛ ka nɔminɛ min ta ka fiston national sɛgɛrɛ n'o ye Karim Keita ye e cɛ ko de sina ka dɔw yɛrɛ bɔ o dabolo bɛɛ la sabu u y'a dɔn k'a fɔ ko nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko karilen y'a kuru kan a bɔlen kulɔrɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o ko daminɛnen fiston national nɔminɛnen Interpol fɛ ko nin ye i k'a dɔn sen bilalen ye dondoli ɲaga la koyi dondoli ɲaga jumɛn dunkojugu caman t'an b'i dogo ɲa min kɔnɔ ye ko sen bilalen filɛ o la k'o tan ka yɛrɛ kɛ ko gouvernement ko a ye i k'a dɔn ŋaniya min ta nin ye ani ko min talen nin ye ko min ye politikima dɔw ye ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin ko in ye ko nin ye koba daminɛnen ye nka o fana ka bɔ yen Bamuseru Asama ka fɔ la a ko k'an ka sigi ni jumɛn ye ayiwa ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko maa caman bɛ yen ko olu kɔni olu bɛna fara ɲɔgɔn kan nka caman yɛrɛ fana bɛ yen olu sirannen don lamaloya ani lebu ɲɛ o kumana ko fɛn bɛɛ ka kɛ furanjɛ fanga olu ka wuli ka jɔ kɛ sisan sa ka dɔn ka lawaleyali baaraw k'olu bolo da jɛlenya tilennenya la ani mara kɛcogo ɲuman na o kumana ko maa minnu bɛ yen n'o olu bɛ wuli ka jɔ ka girin ka jɔ ni ŋaɲaki kɛ o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko o dɔw bɛ yen olu kɔni tɛ fɛ a ka ɲɛ ninnu bolo cogo si la jango furanjɛ fanga maa ɲɛma n'o ye président ye a n'a ka gouvernement o maa ɲɛma ye k'u kana tulonkɛ nin ko la ayiwa u ka kow ta ba la ayiwa u k'u tilen ka waati jɔnjɔn k'o fɔ maaw ye labɛn ka kɛ k'o kɔnɔ u kana kɛ i k'a dɔn dogodogo ni dogo ye Bamuseru Asama ka fɔ la ko u b'o min kɛ n'a bɛɛ kɛra nin kɛcogo la k'a bɛ kɛ Mali ani malidenw ka hɛrɛ de kama ko n'o tɛ ko kabi 2013 san i b'a ye k'a fɔ ko kunbɛn caman kɛra dɛ fora forum symposium dialogue etc n'a ɲɔgɔnna caman ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra nin si ni tiɲɛ ma bɛn wa nin si ma se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ko ɲɛ sɔrɔ sira ye bana dɔnna fura ma se ka sɔrɔ Bamuseru Asama ka fɔ la ayiwa ko wulikajɔw min kɛra n'o ye forumu ye symposium ni dialogue ye ani k'a dɔn a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw ko nin si ma kɛ i k'a dɔn fura sɔrɔli ye bana in na bana dun ɲɛdɔnna ka ban o kumana ko min ye furanjɛ fanga ye k'a b'a ɲini u fɛ a tako filanan min filɛ nin ye n'o ye i k'a dɔn phase 2 k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ ayiwa i k'a dɔn k'u ɲɛsin nin ko in ma yaasa ka nin ko kun cɛ jamana yɛrɛ i k'a dɔn a ka lahɔrɔma la ayiwa ko min ye i k'a dɔn u k'a ɲini fɔlɔ ka maa ladiriw dɔn ka bɔ i k'a dɔn maa juguw la n'u ye maa ladiriw dɔn ko dɔgɔkun 2 dɔrɔn k'i bɛ se k'o baara kɛ o kabako tɛ ko maaw dɔnnen don ko dɔgɔkun 2 dɔrɔn n'u y'o wuli ka jɔ kɛ k'u bɛ jamanaden yɛrɛwolow jamanaden ladiriw minnu tilennen don n'u ka hami ye jamana ko ye k'u b'olu de sɔrɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan ayiwa k'u ka politiki bunakun yɛrɛ ye k'o to yen dɛ ayiwa u k'a ɲini i k'a dɔn a kana kɛ politiki kunda dɔrɔn hali sigida la maa ladiri minnu bɛ hakili ɲuman tigilama b'u la u ka olu ɲini ka baara kɛ n'olu ye kabi 2013 san ayiwa ko wulikajɔw kɛra ko lafiya ni basigi ka na jamana ka jɔsen kura ta a si ma se ka bɛn ni tiɲɛ ye a si ma bɛn sababa ma o kuma k'a kelen tɛ min sera ka sabati o kumana ko ladiriyantanya don fɛn min ye k'a dɔn lakana ye o ye kɛta fɔlɔfɔlɔ ye ba bɛɛ hami ye min ye bi o lakana min filɛ nin ye ko Choguel ko kalama i k'a dɔn gouvernement k'u kan ka ŋaniya siri u kana hali ko bila ka mɛn ka sigi ka kuma kɛ jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw fɛ minnu ye maliden yɛrɛwolow ye yaasa an ka bɛɛ kelen na malidenya la ko o laɲini kelen don maliden fanba caman fɛ nka min ye sigi ka kumaw fana kɛnɛw kan o fana laɲini kelenw kɛra ko n'an ma o kɛ fiyewu o kumana k'an ka kɛlɛ datigɛ gɛri nin t'a sigi ne burudabɛkɛ ka kuma kuma in kan'a kɛ kulonkɛ kuma ye kulonkɛ tɛ dɛ a ko n'an ma o sigi ka kuma n'o kow ɲɛnabɔ o kumana k'an ka kɛlɛ dayɛlɛ an k'a kɛ kɛlɛ kun kelen ye Bamuseru ko k'ale ɲɛ bɛ o de la o kɛlɛ kun kelen an k'a ɲini k'a jira jamanadenw na kɔlɔlɔ min b'a ko la o kumana bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ i ko cɛ kelen an k'an cɛsiri ko dunun ta k'an ko adisi da kɛlɛ in na n'o tɛ ko sigikafɔ de dagalen don ani an ka jamanaden minnu ye maamurutilenw ye a jatigɛwale kɛbaa tigilama ko sigikafɔ de dagalen don an n'olu cɛ o kumana ko yaasa fura ka sɔrɔ a la nka fura min ɲinina an teri jamanaw fɛ
kabi ko daminɛ fo bi o fura si ma se ka nɔbɔ Mali ka bana la farigwa juguyara ka taa fɛn ma bɔ a la wa min ye diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen maa y'i da don nin ko in na diɲɛ bɛɛ lajɛlen y'a ka fɛɛrɛ tigɛ nka a dalilu ninnu ye mun de kelen pe ɲa Tomi sigira ɲininkali Tomi o kumana Wamseru Asama ko san 20 tɛmɛnen kɔ ni jamanaba setigiba ninnu maramafɛn si bɛɛ b'u bolo min ye i k'a dɔn dɔnni karamɔgɔbaw b'u bolo ko u ye san 20 kɛ Afganistan k'u dɛsɛlen filɛ b'u ka koso ni kasaw cɛ u ma se ka ɲɛ sɔrɔ yen na ko o n'a ɲɔgɔnna caman o gɛnna ka jɔ u la kɛnɛw kan yen nɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn u n'u ka sebatigiya n'u ka fɛn bɛɛ u kɔ dontɔ filɛ Afganistan k'a sɔrɔ o sigilen don a sen sabara kɔnɔ ko u ma taa ka foyi t'u kɔ ni jigitigɛ ni malo tɛ o fana k'i bɔ yen o kumana ko min ye i k'a dɔn yala anw ka jamana ko anw bɛ fɛ ka ye Afganistan ka kɛnɛ ɲɔgɔnna de kan wa Wamseru ye ɲininkali Tomi sigi ko n'an tɛ fɛ u ka kɛ fiyewu k'ale b'a fɔ Asimi Goyita ye ani Choguel Kokala Mayiga k'u kana i k'a dɔn u bugɔ yɔrɔ janya u kana u munumunu yɔrɔ caya u kana u ɲɛ ŋɛnɛbɔ yɔrɔ caya ko waati min selen don u k'u jɔ u cɛya jɔyɔrɔ la u k'u cɛsiri ko dunun-gala ta kɛta min kan ka kɛ u k'o kɛ ko n'o tɛ ko min ye i k'a dɔn koba kundan dɔw bɛ yen k'olu ye sigow ye wa k'o sigo minnu fana bɛ yen nɔ ko maa bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ko i sen ka ye o sigo in kɔnɔna na ayiwa ko min ye i k'a dɔn bɛɛ bɛ fɛ ka mara kɛ bɛɛ dun tɛ mara kɛbaa fana ye o de y'a to sa k'ale bɔtɔ a bɛ maaba dɔ ka kuma fɔ an ye Wamseru ko ten k'an k'a dɔn k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn Simon de Bolivar ko ale ye maa ye i k'a dɔn 17 ni 83 1783 ani 18 ni 30 1830 k'ale ko politique min ye Venezuela ko politique maaba dɔ dɔnni karamɔgɔ kun don k'ale ko walasa i k'a dɔn kunkɔrɔta sɔrɔ k'o k'a sɔrɔ i ye yɛrɛ saraka caman kɛ kunkɔrɔta ɲinini sira t'a la e bɛ yɛrɛ saraka caman de kɛ kunkɔrɔta ɲinini sira kan walasa e bɛ taa wolo kunkɔrɔta la don n'a nataw la n'a y'a sɔrɔ o ka di maa min ye i bɛ jɛn ni yɛrɛ saraka ye o kumana k'an b'o kɛnɛ de kan bi yaasa anw fana ka kunkɔrɔta sɔrɔ ko yala anw bɛ sɔn k'an yɛrɛ saraka wa ɲininkali gɛlɛn Tomi sigira Wamseru Asama nin y'a ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Delta News kɔnɔ u ka bidon bɔlen sans rancune ayi Sɔnikɔrɔ ko tɛ Kɔrɔmuru bilasirali don min n'i y'a minɛ a b'i mako ɲɛ n'i i sen bɔ a la o kumana i dɔrɔmɛ 1 nɔnɔ a dɔrɔmɛ 1 basi foyi t'a la nka a ka jamanadenya a ka yeta n'a ka hami a tɛ tɛmɛ o kan dɛ jamana den fanba ka hami man jan walahi i b'a fɔ a bɛ maaw kɔnɔ dɔn baw politiki maaw tɛ girinka jɔyɔrɔ la bi tama don kelen seconde kelen kana fara waati kan k'a sɔrɔ hali ni fɛn ma bayɛlɛma a bɛɛ n'a lajɛ Farabugudun taama nɔgɔ Dinanguru taama nɔgɔ u ka taa campagne na Tɛnɛngu ko tɛ yɔrɔ ko n'a y'a sɔrɔ u bɛ jamana tiɲɛ yɛrɛ kalama u ka taa u ka campagne daminɛ yen nɔ fɔlɔ Ala k'a nɔgɔya ka sɔrɔ ka na bɔ an bɛ to ɲininka jama fɛ inchallah Kɔrɔmuru i k'a dɔn min bɛ tali kɛ indicateur de renouveau n bɛ n bolo bɔ a nɔfɛ bɔ ko 3,000 ani k'a dɔn 351 o kuma ko ni foyi ma kɛ ko n'an dara nin danga kan a bɛnkan sɛbɛn min n'a bɛ Alger i k'a dɔn o bɛnkan sɛbɛn kuma min ni ka o kofɔ a k'a laban ko Danbakari a la dɛ min bɛ tali kɛ Seydou Jara ale ka fasiri don Badiriba y'i kanto k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn kibaruya di ani ɲɔgɔn bilasira o kumana ko o kɔni nun donna Conseil national de transition jabala la n'o filɛ CICB kɔnɔ Bamakɔ o ko hakilina taba i k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA ma olu don o ko laɲini kun ye mun ye maa minnu n'olu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Conseil national de transition ni ka olu kofɔ o min n'a jɔlen don wasabulo jɔyɔrɔ la bi o kumana k'o denw n'u cɛdenw k'u wele a n'a musow ka hakilina di u ma u ka yeta n'u ka hamina ni i k'a dɔn k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn a kunkanko kibaruya ni ka da don o la Badiriba y'i kanto kabi juin kalo tile 20 san 2015 Bamakɔ ko bolonɔbilala sɛbɛn in kan maa minnu n'olu kun kɛlen don ni ka i k'a dɔn dabaliw ni fɛɛrɛw bɛɛ tigɛ k'a fɔ k'u ka jamana i k'a dɔn k'o na di u yɛrɛ ma ni k'o tigɛ ka bɔ Mali la o kumana o ko donni kama o ko in sɛbɛn kɔrɔ gɛlɛyara Badiriba k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ k'u taara bisimila minɛ Alger an bɛ to ɲininka jama fɛ kan cogo kama Kɔrɔmuru ko bɛnkan sɛbɛn min n'a bɛ Alger kuma ni ka o kofɔ ni a kuma n'a taara sigi Algerikaw fɛ yen ni ka na bolonɔbila kɛ Bamakɔ o kumana ko ni an bɛ donni min na ko bi o kumana ko maa minnu n'o ye Conseil national de transition a cɛden dɔw ye olu y'o sinsin k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn o ko da ka kan ka don a la bawo o kumana ko kuranɛ tɛ wa Bibulu fana tɛ o kumana ko kɔni kɛra kuma ye kumakan min ni a bɔra i k'a dɔn k'a fɔ maa yɔrɔ maa min ni i k'a dɔn o kumana o ye hakililajigina CNT cɛden dɔ ye
ale min yɛrɛ ye commission min n'o ɲɛsinnen don sariya ko kama n'o bi honorable Sulemani Den ni k'ale kofɔ o kuma k'a ye nin kɔrɔfɔ ye ni k'a fɔ k'a bɔgɔrɔ dɔn k'o kuma ko min ye bɛnkan sɛbɛn ye o kuma ko kuranɛ tɛ wa bibulu tɛ ko da bi don a la wa da bɛ maga a kuma o la o kuma na ko min bi ta i k'a dɔn nin kuma in kan ko maa min ko pamaŋa kɛ min kunna ko Sulemani Den ye i k'a dɔn maa lakodɔnnen ye min lakodɔnnen don ko ani k'a dɔn k'a fɔ président n'o bɛ chef d'état yɛrɛ kofɔ n'o ye transition maa ɲɛmaa ye colonel Asimi ko a kumana o n'a kɔrɔ maa don Badiriba ko kuma ko kumakan wɛrɛ min dɔrɔn la tuguni o kumana min bɛ tali kɛ nin bɛnkan sɛbɛn a kunkanko kibara o la a yirala k'a fɔ ko CNT i k'a dɔn k'a fɔ a cɛba dɔ wɛrɛ bɛ yen n'o ye i k'a dɔn Yusuf Z Kulubali ye o kuma ko ale fana ye a ka kumana nisɔngoya n k'a fɔ k'a yira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn ko majɛngɛ minnu bɛ a la o kumana ko olu bayɛlɛmali ka kan ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka hakilina n'u ka hamina ye ko sabu ko min bɛ tali kɛ jamana in na a de bi fɔ jamana sariya sunba la ko jamanaden bɛɛ lajɛlen ni jamana i k'a dɔn k'a fɔ sigidadenw bɛɛ ka kan ka kɛɲɛ damakɛɲɛw ni i k'a dɔn k'a fɔ hakɛkow la o kumana ko min bɛ tali kɛ Yusuf Z Kulubali k'ale y'i sinsin o kɔrɔfɔ o fana kan Badiriba ko min bɛ tali kɛ nin kuma in na a sɛbɛkɔrɔnda in na sabu mɔgɔ minnu n'olu bɛ yen k'olu ɲɛ bɛ bɛnkan sɛbɛn in na olu ko o kumana min ye bɛnkan sɛbɛn in ye kɔrɔmɔrɔ ko n'a tora i k'a dɔn k'a fɔ a ka to a sago la a ka taama a sago la k'a dɔw bɛ taa wolo gɛlɛyaba dɔw la o kumana o kɛra kɔrɔfɔ ye kɔrɔfɔ min bɔra Adama Ben Jara ale fana yɔrɔ o kuma ko ale min n'ale yɛrɛ lakodɔnnen don k'a fɔ ko a kun bɛ tile kelen ma deli ka sɔn bɛnkan sɛbɛn in i k'a dɔn a kɔnɔ kunkanko kibaruyaw n'a taabolo o ma Badiriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ kunun ko nin kɔrɔfɔ in k'a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara k'a sɛbɛkɔrɔ ndayina sabu ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ka hakilina n'u ka haminaw ne ka o fɔ u y'a yira k'a fɔ ko a ka kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ majɛngɛ bɛ a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kuma ko k'a dɔn k'a fɔ bayɛlɛma kan ka don a la min bɛ tali kɛ Adama Ben Jara i k'a dɔn u k'a ma ko le cerveau ale yɛrɛ ka laɲini ma kɛ dɔwɛrɛ k'a laban bɛnkan sɛbɛn kan ka fɔra ɲɔgɔn kan ni k'a ta k'a fili k'a dɔn k'a fɔ ɲamanfili minɛn na sabu ko kuma ko majɛngɛ baw bɔ a la minnu bɛ yen ni i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ gɛlɛya kosɛbɛ fura ka don n k'a fɔ da ka don o kɔrɔfɔ o la Abubakar Sidiki Fɔnba ale min fana bɛ yen ni i k'a dɔn ale yɛrɛ bɛ i yɛrɛ ye i n'a fɔ kulu dɔ i k'a dɔn kulu min ɲɛsinnen don jamakulu ma u k'a ma ko porte-parole du collectif des membres du CNT minnu ɲɛsinnen don yuruku ani k'a dɔn k'a fɔ hakɛ kɛɲɛbaliya o kɛlɛlen o kama CNT kɔnɔna na ko nin sigi in senfɛ ale fana ma i k'a dɔn a kumana a ka kumakanw ko a m'u jigi dɛ a y'a yira k'a fɔ ninnu ye wale ye bɛnkan sɛbɛn kunkanko kibaruya da bɛ don a la wa a kuma bi fɔ ni gɛlɛya minnu bɛ a la ni fɛɛrɛ minnu b'a la o kumana ko i k'a dɔn ko majɛngɛbaw minnu bɛ yen kɔrɔmɔrɔ ko fɔ da ka don o la diyagoya la k'a dɔ ye police territoriale ye yala o bɛ se ka faamu cogo di olu bɛ min dɔn i k'a dɔn k'o ye police nationale ye nka ko ka police créer police wɛrɛ kɔnɔ o kumana ko o kɔni ye i k'a dɔn kabako de ye wa o bɛna kɛ o kumana sigida dɔw la k'o bɛ gɛlɛyaba ni ka o ko fɔ min bɛ tali kɛ kɔrɔfɔ kɔnɔna k'a sɛbɛkɔrɔ ndayina nka maa min ni ale yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ conseil national de transition maa fana ye u k'a ma Iknano Ag Sulemani ale ye i k'a dɔn hakilila jiginna i k'a dɔn maa ye min bɛ azawa dɔ o k'a fɔ sema o kɔnɔ MNLA i k'a dɔn o cɛdenkɔrɔ don k'ale fana ye kɔrɔfɔ ni k'a ta a y'a yira k'a fɔ a kɔni bɛ ninnu jaabi k'u ye kɔrɔfɔ minnu fɔ kɔrɔmɔrɔ o kumana k'o ye u dasago de fɔ nka ko min bɛ tali kɛ kuma kɔnɔna kuma ye i k'a dɔn kumakan kelen pe ye n'a fɔra bɛnkan sɛbɛn in bɛ bɔ a cogo la kɔrɔmɔrɔ o kumana k'u labɛn olu kɔni bɛ k'u k'u labɛn guerre de kama a banna a ye o min fɔ dɛ an m'an labɛn o kama la hawla wala quwwata sabu mun ye bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ bali ka lawaleya a ma kɛ ni jamana ni jamanadenw haju ye o Ignan Ag Sulemani a ma kɛ n'u munafan ye o maa damadɔ de farala ɲɔgɔn kan u gɛrɛntɛ b'u kan ka taa bɛn nin ko la jamana ni jamanadenw kɔ ka kana n'a ye o de y'a to a ma se ka waleya o jamanaden jumɛn bɛ bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔ ko dɔ maa si o ma fasiri y'i kanto ko i k'a dɔn k'a fɔ Ignan Ag Sulemani k'a bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ o kumana ale ye i k'a dɔn k'a fɔ sema o cɛden ye MNLA cɛden don wa ale bɛ olu kunkan u kibaruya n'u ka hakilinaw de fɔ ko sigi minnu kɛra Algérie bɛnkan min bolonɔ bilala i k'a dɔn Bamakɔ o kumana ko n'a fɔra o ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ bolokɔfɛ fɛn ye walima ka bankɛ ka i k'a dɔn o ko sigi sen kan o kuma ko min jɛlen don k'o bi kɛ i k'a dɔn balaw de ju tigɛlen o kumana ko n'a ma ɲɛ min kɔ o de ye k'a fɔ ko il faut d'abord appliquer l'accord avant le désarmement soit l'accord soit la guerre ni Ala sɔnna a ma ko sɔnbikɛ kelen de ma ni bɛnkan sɛbɛn bi kɛ
kɔrɔmuru a bi fɔ o kuma a bi kɛ mais n'a ti kɛ ko Ignan Suleiman Ag nga fɔ Ignan Ag Suleiman k'a ko kuma ko i k'a dɔn k'a fɔ Mali k'i labɛn i k'a dɔn balaw o kuma na olu kɔni jutigɛli o la sabu ko bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ kunkanko kibara ko lawaleli i k'a dɔn k'a fɔ o bi kɛ sabu doni min na sigi bi taa kɛ sigi minnu kɛra kɔrɔmuru o deli minnu kɛra bɛnkɛra minnu kan ko yala do cogo jumɛn na i k'a dɔn san wɔɔrɔ kɔfɛ o bɛnkɛraw kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen kan ko olu bɛ se ka taa bayɛlɛma cogo di k'a sɔrɔ wasa ma ye a kɔnɔ nka ko a mana kɛ cogo o cogo k'an kɔni bɛ doni minɛ ko bi ko nin kuma sɛbɛkɔrɔ ndayilen don a kuma sɛbɛkɔrɔ samalen don i k'a dɔn conseil national de transition kɔnɔna na n'a bɛ CNT kɔnɔ kunkanko kibara k'o fɔ ko n'a tora nin cogo in na a laban o laban o kuma na ko balan na don bɛnkan sɛbɛn i k'a dɔn a lawaleyali o la indicateur dirinin fo Seydou Jara ale ka fasiri don. Ayiwa balan bɛ don a la wajibi don. Ayiwa. Ale ko bɛnkan sɛbɛn ko n'o ma lawaleya k'an k'an sigi ni kɛlɛ ye a y'an lasɔmi an bɛ se k'an labɛn o ye kelen ye bɛnkan sɛbɛn i ko kuranɛ kolo tɛ ko bibulu kɔnɔ kuma kolo Sulemanden ko di baasi tɛ o fana ye tiɲɛ ye f'ale k'o faamu o ye dɔ ye bɛnkan sɛbɛn in a ma fɔ k'a tɛ lawaleya ko majigɛ minnu b'a la ko k'olu de relecture intelligente o tuma mun ye o majigɛw lakile ni gɛlɛya olu ma an fɛ k'o de ɲɛdɔn n'o tɛ an ko k'a tɛ waleya ko majigɛ minnu b'a la ko k'olu lakile jɔn y'a fɔ Mali kɔnɔ ko bɛnkan sɛbɛn in tɛ waleya a fɔra de ko a man ɲi yɔrɔ minnu man ɲi a la k'olu lakile territorial o créeli CNT maa dɔw ka yela k'a ti bɛɛ a ti ɲɛ mun polisi fila sigiyɔrɔma fila police nationale bɛ ka police territorial créer n'u ye territorial créer national b'a bɛɛ dun k'a ban awɔ o tɛ kɛ yan n'o tɛ Ignan a y'a ta fɔ nka bamanan dacogo min sɔmɔnɔ b'a mɔti ne tɛ jigin a la koyi min fɔra bɛnbaw ye baro sigi kɛnɛ kan min fɔra u ka maa ɲɛmaw ye baro sigi kɛnɛ kan malidenw kɔ kan a b'o de sira kan nka o t'a jira k'a fɔ k'o ye diyagoya ye Mali ma i y'a faamu dɛ o ye kelen ye maaw de taara bɛn a kan a maa kelenw de bi yan hali sisan nɔ min yɛrɛ y'a ko yɛrɛ taamaba kɛ ale de y'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ kumafɔla ye a dɔnko bɛ nin na mafiya minnu b'a la i b'a sɔrɔ hali o waati la ale tɛgɛ tɔrɔ min na k'a da Buramaba kɔ tun bɛ dɛnɛn na awɔ Buramaba kɔ tun bɛ dɛnɛn na a fana sɔnna nin ma yaasa ale kunkolo ka kisi nka a ma dabɔ Mali hɛrɛ kama dɛ o kumana ko Ignan ni n t'a dɔn a tɔgɔ Ignan Ag Suleiman tɔgɔ kilomɛtiriki ninnu a k'a faamu ko olu kelen tɛ Maliden ye Maliden tɔw ma ɲininka nka olu de ɲininkara bi de tɔw fana y'a jira k'a fɔ majigɛ dɔw b'a la o ka lakile n'o tɛ olu fana tɛ jɛn n'a ye jama min ko n tɛ jɛn n'a ye o de ka ca min ko an b'a la ye walama de o kumana a fana bɛ fili la Ala k'a nɔgɔya jɔnjɔn masa a nɔgɔyaba ye Ala ye nka Ala k'a latigɛ a k'a sɔrɔ i yɛrɛ laɲini dɔ k'a la a k'a sɔrɔ i yɛrɛ jeli dabila a la siga t'a la o kumana jamana k'i jija ni accord nin n'a tɛ ɲa an k'a to yen an ka kɛlɛ kun kelen kɛ nka n'a bɛ ɲa yɛrɛ fana ani minnu bɛ se ka bɛn a la n'olu ka bɛn a la minnu ko k'u t'a la u bɛ se ka Mali bila jagoya tɛ Mali kɔnɔ sigi ye walama de o kumana min ye k'a dɔn annonceur ye an b'ale ta annonceur n'an y'ale ta gɛrɛntɛ fana a bɛ i k'a dɔn lafasali jɛkuluw ka fara ɲɔgɔn kan kulu ale ni gouvernement cɛ kalankaramɔgɔw tɔgɔ la wa ko bagabaga bɛ ka ɲɛsin an ka san yɛlɛma kiimɛliw ma dɛ san laban kiimɛliw ko yala ko u bɛna ta i k'a dɔn bagabaga bɛna y'an ka olu kunna wa min ye Aja ye annonceur kɔnɔ Aja ye ɲininkali to min sigi ko i k'a dɔn sariya bolofara min bɛ la loi sakɛ sabu an tɛ sariya sira kan la loi bolofara min bɛ ko article 39 o 39 min i k'a dɔn o taara ba la c'est fait janvier kalo tile 16 2018 san ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn k'o de kɛ n bɛ cɛkumanjɔlɔ ye hali bi gouvernement ngɔnɔ la koyi k'a sabu kɛ mun ye jamana kɔnɔ yan nɔ min ye fara ɲɔgɔn kan kulu dɔw bɛ yen ko syndicat syndicat de l'éducation signataire de 15 octobre 2016 o ye maa minnu y'u bolo bila sɛbɛn na octobre kalo tile 15 kalankaramɔgɔw ka lafasali tɔn tɔgɔ la ka bɛn ni 2016 san ye ko u ye welewele bila o ko kuma lase cogo man ɲa de wa walama faamuyali de ma sɔrɔ a la wa tɔn min sigira Aja fɛ o kumana ko a kɔni mana bɔ da o da fɛ ko kalankaramɔgɔw jɔlen filɛ kɛlɛ jɔsen kan dɛ u ka lafasali tɔn awɔ ko syndicat minnu kofɔlen filɛ nin ye minnu ni olu bolo bila sɛbɛn na octobre kalo tile 15 2016 san ko u ye kɛlɛ u y'a ton ta tuguni u ye kɛlɛ ton ta mun na k'a sababu kɛ mun ye i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye olu ka article 39 ye da kabana article 39 k'a ma se ka waleya ayiwa ko
min bɛ sariya bolo fara ko fɔ ayiwa ni o ye k'a dɔn laluwa in ye min taara janvier kalo tile 16 2018 san n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn farankun n'o bɛ i k'a dɔn kɛ a ka kɛ ka ɲɛsin forobacakɛla bɛɛ lajɛlen ma o kumana ko min ye statut général ye ko a ka lawaleya o sira fɛ ayiwa ko min ye k'a dɔn kalankaramɔgɔw k'olu fana b'u yɛrɛ ye o kɔnɔ a ka ja min ye k'a dɔn kalankaramɔgɔ kulu minnu bɛ yen ko secondaire ani fondamentale fo ka taa se préscolaire ma ninnu ani minnu ta ye k'a dɔn kalan taabolo kɛrɛnkɛrɛnnenw ye ninnu bɛɛ lajɛlen b'u yɛrɛ ye nin ko in kɔnɔ o kumana ko yaasa i k'a dɔn k'a fɔ ka nin ko ninnu gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen furan ka bɔ yen ko a bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye i k'a dɔn ko saraw ko i k'a dɔn farankun bɛna kɛ saraw kan o tɔrɔmɔɲɔ min bɛna fara saraw kan gouvernement ko k'u na saraw bɛɛ lajɛlen bɛn kelen ma yaasa u bɛ ka kɛ i k'a dɔn kelen ye ko o min filɛ ko grille salariale ko k'o ladilan k'o bɛn kelen ma o min filɛ nin ye ayiwa k'olu y'a kɔlɔsi k'a fɔ n'o ko tora ka waleya ayiwa k'o bɛna dankari taabolo dɔw la o bɛ tali kɛ fɛn min na o ye i k'a dɔn k'a fɔ ko taabolo min ni o b'a fɔ ko i k'a dɔn 1382 ko gouvernement Mali kɔnɔ yan nɔ a bɛ dankari o taabolo in na k'olu b'a ɲini sa gouvernement de y'a ɲini o la sa ni ka i k'a dɔn kalanbolo sigi a bɛ fɔ min ma ko atelier u ka t'u hakili jagabɔ nin ko in kan a ka ja min bɛ tali kɛ kalankaramɔgɔ ani kɛnyɛrɛ ye o tigilamaaw olu ka latigɛ taabolo n'u ka lafiya da sɔrɔli kan ani n'u bɛ se ka taabolo min o labɛn ani u bɛ se k'u sinsin sɛbɛn o taabolo min kan ko thème de référence ka nin ko bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn kalanbolo in kɔnɔna la n'o ye atelier in ye syndicat minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn na octobre kalo tile 15 2016 san ko u y'u ban ka taa wa ni syndicat kulu wɛrɛw bɛ olu fana ma sɔn ka taa nin kunbɛn in kɛnɛ kan gouvernement i b'a ye k'a fɔ ko kɔni ani i k'a dɔn fonctionnaire caman bɛ yen ko i k'a dɔn ko u y'a jira k'a fɔ ko min ye statut général ye fonctionnaire tɔgɔ la Mali kɔnɔ yan ayiwa ko min ye i k'a dɔn farankun ye ko o min n'o kan ka kɛ ani i k'a dɔn lakilenni minnu bɛna kɛ i k'a dɔn grille salariale la k'u bɛɛ olu ma bɛn ɲɔgɔn ma ko fo ka taa se i k'a dɔn kalankaramɔgɔ olu ka kow taabolo ma ninnu bɛɛ lajɛlen kelen don ko ye ko min n'o kɛra gɛlɛya caman ye ko gouvernement i k'a dɔn k'a fɔ u kan ka wuli ka jɔ de kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ayiwa ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko saraw mana yakubaya dɔɔni ko nɔ b'i ye o nka fɛn min ye kalankaramɔgɔ ninnu ye olu ko min ye i k'a dɔn farankun ko o dɔ kɛra olu ye ko i k'a dɔn ko augmentation intelligente ko min kɛlen filɛ nin ye k'o kɛra kalankaramɔgɔw kɔ kan ko ye awɔ k'o kɛra u kɔ kan ko kumana k'u y'a ɲini sa ko yɛlɛma olu ka kɛ fɛn min bɛ giri kofɔ n'o y'an ka sara o taabolo kofɔli ye ayiwa ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn 100 jɔlen na farankun ka kɛ 15 ye min bɛ sara kofɔ forobacakɛlaw olu ka sara ko don ayiwa ko statut général ko min kofɔlen filɛ nin ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko nafa min bɛ olu kan k'o ye i k'a dɔn article 39 ko in ye syndicat kulu minnu filɛ nin ye n'u faralen don ɲɔgɔn kan olu y'a jira k'a fɔ ko gouvernement k'a dɛsɛlen don i k'a dɔn faamuyali sɔrɔ olu ka taabolo in na o kumana k'olu dabali de bannen don o gouvernement yɛrɛ fana ko k'ale fana dabali bannen don syndicat ninnu ka taabolo la ko min ye kalankaramɔgɔw olu ka syndicatw ka taabolo ye k'u ka laɲini ko ka i k'a dɔn sarali kɛ ka se 100 jɔlen na i k'a dɔn prime ko k'o fara o de kan ko 100 jɔlen na ko k'o fara prime kan ayiwa min ye i k'a dɔn nin ko ye an bɛ se ka min fɔ nin na a mana bɔ da o da kɔni fɛ a mana kɛ cogo o cogo ye ko fɛɛrɛ ni dabali de ka tigɛ ɲɛ ka sɔrɔ nin ko la ni ɲɛ ma sɔrɔ a la fiyewu ko san laban kiimɛli minnu ne o bolodalen don wa ko i k'a dɔn ko bagabaga gulonnen bɛ o kunna dɛ o kumana ko ni ɲɛ sɔrɔla la fana an na san kuncɛ ni wasa ani kunnawolo ye ani kalandenw ka lafiya ye ani kalanden somaw an ka hakili sigi ye aja ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ annonceur kɔnɔ o ka bidon boli don kɔrɔmuru kɔrɔfɔ dɔw bɛ n'a nana diya ko dɔ ka fɔ a la n'i ye anw ka kalanko jateminɛ yɔrɔ an bɛ vacances de kɔnɔ kɔrɔlen kunda juin ka taa bila octobre la ni ko k'a cogo la mais bi filɛ excepté les grandes villes dugubaw kɔfɛ i tɛ lɔgɔliden kelen sɔrɔ anw ka tuguda yan fanw na minnu bɛ kala la kana da kalanso yɛrɛ datugulen don mɔgɔ tɛ taa o mɔgɔ si tɛ taa wa duguba kɔnɔ yan u bɛ kalandenw tigɛ k'u tɔrɔkɔ k'u lanɔgɔ samiya sanji in na fo ka taa i k'a dɔn cɔcɔ kalo ban min ye i k'a dɔn k'a fɔ walanbila na kɛ kalo kelen ko septembre ayiwa ni an bɛ ɲininkali yɛrɛ de kɛ sa yala Choguel fana a nalen ni bi cɛ bi Choguel fana a nalen ni bi cɛ fɛn dɔw bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la olu ye urgence de ye fura de kan ka ɲini o la teliya la wa jɔrɔ man kan ka k'o la fiyewu jamana yɔrɔ minnu n'olu datugulen don kalanko la dan t'o la minnu bɛ yen ni vacances fana tɛmɛna juin na kalanden tɛ sɔrɔ dan foyi tɛ o la yala o kumana jamana denw minnu n'olu tɛ dugubaw kɔnɔ
olu ka jamanadenya n'u ka hakɛ kalanko la o baale ye nin ye wa kalan min tɛ fɛn sabatilen ye o ka kɔrɔ masa jumɛn b'a den bila ka taa folofolo ka cikɛ daba to yen o tɛ sɔn kabi juin bɛ sanji kunnanniw bɛ bin denw bolo bɔ kalan na ka taa n'u ye foro la sabu kalan yɛrɛ tɛ sɛbɛ ko masaw bolo kalanso yɛrɛ datugulen don kalanden dɔw yɛrɛ t'a dɔn ko kalan bɛ ka kɛ an ka taa sugu la an ka taa sugu la aya lala an fana an na kalan dɔ sɔrɔ sugu la ko tɛ tiɲɛ ni ala ka Mali ko kɛla kamana dɔ kɛra dɛ dɔ kɛra tɔ tɛ tɔɔrɔ tɛ la i yɛrɛ jigi b'a da min kan min ma na o kɔfɛ o jigi wariw ka jugu ni tɛmɛlen an na se k'an sigi la ala k'an bɔ a da ɲuman fɛ bisimila wa ala kana niw ka bansira ya masha Allah gafura yi ɲama. La société Dadougo Assal, une société ultra moderne, met à votre disposition des produits frais, des fruits et légumes cultivés dans les meilleures conditions. Antara nana dandigere janto la o tiɲɛ dɛrɛ jɔ kɔnɔna bi cogo min na giringajɔ da nka saga tɛ se ka san dɛ saga tɛ se ka san maaw kɔni bɛ ka fɛnw filɛ nka maga tɛ se ka kɛ a la sogoko fana ɲɛ damu de bɛ ka da sogoko fana o fana ko nɔgɔya bɛ kɛ Bamakɔ ani Kati ye saga a fɔ misi dun tɛ mara Bamakɔ ni Kati ka caya nka komi aw Bamakɔkaw ani aw Katikaw sogo de ka di aw da a bɛ dunya de ka caya ɲinɛ kɛlen don jamana yɔrɔ tɔw kɔ ko dɔgɔ kan ka bɔ sogosɔngɔ na safɛ jamana yɔrɔ tɔw a bagan caman de suyɛna u taara n'u caman de ye donc o fana ye sariya sugu dɔ ye n'aw ma ɲɛ a b'a fɔ k'a sogo jiginna Mali kɔnɔ a banna a jiginna Mali kɔnɔ mɛ Bamakɔ ni Kati da ye Mali ya mɛ Mali de tɛ Bamakɔ ye bi bɔ Bamakɔ ka taa Mali ko kuma fɔ yɔrɔ dɔw la wa subvention kɛra boucher ye bagan maralaw ɲinɛ kɛra o kɔ boucher yɛrɛ y'o ban ka fagali fana kɛ jamana ye tile fila in guana dɛ mais ko kabako de ko ɲɛ yɛrɛ a bɛna sɔrɔ a la ala k'a nɔgɔya amin kɔrɔmaro i k'a dɔn min bɛ tali kɛ kunnafoni an bɛ don a kɔnɔ min bɛ n bolo mɔnɔbɔ hakililajiginna informateur ale ka bi bɔ o kumana min ye informateur ye ale kumanen don kalanko o kan an bɛ taa i k'a dɔn min ni o ye informateur o ka bɔ ko 614 o kumana an bɛ o bɔli la bi ba n'o bɛ tali kɛ Jack la a ko IM kun kɛlen don ne ka i k'a dɔn k'a fɔ baara bila walima murutili farida nka sigafɔw kɔfɛ o ko bɛnkɛra kow la o kuma ko maa n'a fɔ ko taarɛ badiriba y'i kanto ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ association des élèves étudiants Mali tɔgɔ la olu kun kɛlen don ka labɛnw ni fɛɛrɛw bɛɛ tigɛ o kumana ko wale dɔw ni bɛnkan dɔw kun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ laɲini dɔw kun bɛ o kumana ko olu kama olu ma faamu ye o ko la nka ko o kumana min bɛ tali kɛ o ko kɔnɔna u ye laban na nka minisiriso min ɲɛsinnen don sanfɛ kalanko ani kalanko yɛrɛ ɲɛnabɔso minisiriso olu bɛɛ lajɛlen wulila k'u jɔ i k'a dɔn ka tɛmɛ senu mɔɔw olu ka i k'a dɔn ka hakili seereya kɔnɔ walasa ka sigiw ni fɛɛrɛw k'olu dɛbɛw k'olu bɛɛ latigɛ o kama ko ntɛnɛn tɛmɛnen min bɛ tali kɛ IM ma o kumana o kɔni ye dabali bɛɛ tigɛ walasa u kun kɛlen don ka wulikajɔ ni muruti min kun boloda ni ka o kumana u ka da k'o jigi badiriba y'i kanto k'a fɔ secrétaire général min bɛ coordination kunna n'o a bɛ association des élèves étudiants ni ka o ko fɔ Mali tɔgɔ la u k'a ma ko Sirima Ɲarɛ i k'a dɔn a ko olu kɔni ye sigikafɔ kɛ o ni minisiriso min ni u ɲɛsinnen don kalanko ɲɛnabɔli ma ani sanfɛ kalan ni ɲinini ko kunkanko kibaruya o kumana fo ka se i k'a dɔn jɔrɔna minnu ni hamina minnu dun bɛ u la olu kuma hakilina minnu ni kibaruya minnu ni k'u lafaamu o tun kɛra sababu ye olu k'a fɔ k'u bɛ taa tile saba baara bila la tile saba muruti la tile saba muruti min bɛ taa i k'a dɔn i yɛrɛ sɔrɔ heure 72 bonyanko la min kun daminɛna kabini ntɛnɛn o kumana k'a kun bɛ to sen na fo ka bi araba i k'a dɔn nɛgɛ ɲɛ fu se nka secrétaire général la n'o ye IM ma ɲɛma ale ka fɔ o la o k'u y'a jateminɛ minisiri min ɲɛsinnen don k'a fɔ sanfɛ kalanso ani k'a dɔn anw ka ɲinini kunkanko kibaruya o ɲɛnabɔli ma ani minisiri n'o bɛ Amadu Keyita ni k'ale kofɔ a n'a ka cɛdenw k'u ye i k'a dɔn wulikajɔw caman kɛ ni ka denmisɛnw wele ka wele bila u ma k'u hakilinaw k'u y'a dɔn k'u ɲɛfɔ ka laban yeli minnu ni kibaruya minnu ni kunnafoniya minnu bɛ yen ni k'u da don a bɛɛ lajɛlen la k'a walawala ko jɔrɔ min ni hami bɛ u la o de ye kalan bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔ cogo min na o ko minisiri fana ale n'a kɔrɔ minisiri min ni ale ɲɛsinnen don an ka i k'a dɔn k'a fɔ jamana kalanko ɲɛnabɔli ma n'a bɛ i k'a dɔn Didier Usman na ne ka u kofɔ o kumana ko ale fana tun bɛ kɛnɛ u kan u kɔni ye sigafɔ ni ka jateminɛw caman kɛ o ko bɛn kɛra min kan k'u ye u bolonɔ bila u gafe o la o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ c'était administratif la minisiriw olu jabala la hakilila jiginna i k'a dɔn Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnna minisiriso min ɲɛsinnen don sanfɛ kalanso ani ɲinini kunkanko kibaruya o ɲɛnabɔli o ma o ko nin ko in sigi in senfɛ a kɛra maaw ɲɛna n'o ye fédéral
Fédération nationale des parents d'élèves ani k'a dɔn k'a fɔ kalandenw yɛrɛ n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ kalandenw olu ka cɛdenw olu tɔgɔ la commission min fana n'o sigilen don u k'a ma ko commission pour une école apaisée ay performante o kumana k'o ye walasa ka basigi la nati kalan kɔnɔ ani kalan yɛrɛ a ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ladirimenbaw ye o kuma ko ɲinama kɛ maa minnu fana kɔ o de ye ka fɔ maa ɲɛmaw fana ye n'olu ye denbaw ye ko wele kɛra bɛɛ lajɛlen la ni k'a dɔn k'a fɔ ɲɛfɔliw kɛ wa nin bɛɛ lajɛlen taara laban ni i k'a dɔn k'a fɔ wasaba ye ani kibaruya dumanba ye k'a fɔ ko AM kun kɛlen don k'a dɔn grève min labɛn o kuma k'u y'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min bi tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka wulikajɔ marakɛbaa minnu bɛ yen u ka jateminɛ n'u ka yeli kɔnɔna na walasa ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ ni ka i k'a dɔn kalan kɛ i k'a dɔn k'a fɔ lafiya kɔnɔ ani kalandenw u ka hakɛw bɛ se ka d'u ma cogo min na ko nin bɛɛ lajɛlen taara kuncɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ photo ye photo min n'u k'a ma ko photo de famille o ko nin kɛra i k'a dɔn wasaba ye kɔnta a kun bɛna kɛ i k'a dɔn dekunba fana ye ka ɲɛsin an ka jamana kalanko o ma sanko waati mun na ko gɛlɛyalen don nka ka i k'a dɔn senu maaw ani ka se i k'a dɔn k'a fɔ minisiriso fila in o ni ekɔli yɛrɛ maa o maa da b'a la olu bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'o kɛra kibaruya ni kunnafoni dumanba ye i n'a fɔ informateur y'a fɔ cogo min na Jack ale bolo b'a la Jack ka fo ka informateur fo kalanko ministre n bɛ welewele bila u ma n kɔrɔkɛ ni n balimakɛ ni n cakɛɲɔgɔn Adama Fidel Keita a san 20 de ye nin ye académie na ko professeur principal i b'a fɔ maa wɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ ale kelen kɔ académie Rivo Bamakɔ yan Rive Gauche awɔ san 20 maa kelen ko professeur principal a n'a ma caya don ne siranna kuma ɲɛ o o ye hɛrɛ ye wa maa kelen bi promotion zéro ka den dɔw kalan olu ka tila ka na promotion sɔrɔ k'a to yen k'o kɛ décapu ni DAO ye a bɛɛ n'Ala cɛ ma don Adama mun na tiɲɛ yɛrɛ Adama Fidel Keita anw yɛrɛ ko a ma ko dɔr mais dɔr ne dɔr pas dɛ voilà k'a bɛ kelen an b'a fɔ ka furumuso fɔ Uru Kidira n'Ala sɔnna musokɔrɔba an b'a fɔ an bɛ foli k'u bɛɛ la n balimakɛ ɲanina koyi tiɲɛ yɛrɛ kɔrɔ don balima don cakɛ ɲɔgɔn don awɔ sabu an ye patriote datigɛ ɲɔgɔn fɛ Allahu akbar kɔrɔya bɛ yen balimaya yɛrɛ fana bɛ yen a fana dɔ kɛ radio kow la a b'a dɔn kojugu Allahu akbar nka kalankaramɔgɔ de fana don l'école maître professeur principal depuis n t'a 1980 fo bi Adama bɛ ni sabali la ɲinakɛ n b'a kɔ de wa tiɲɛ walama maa wɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ min bɛ se k'o jɔyɔrɔ fa de o tuma na bala sara bara wɛrɛ sara tiɲɛ yɛrɛ la ni jugu ni tɛ faso la kabako ye jolotigi yala a fana kan ka jɔyɔrɔ sɔrɔ dɛ tiɲɛ tɛ tiɲɛ dɔ sira o kuma k'u ka hakili to Adama ni Ala sɔnna a ma ministre fila y'a f'u ye awɔ ko dɔr ko don baasi tɛ janɲɔ masa an bɛ taa ni kunnafoni ye kunnafoni i k'a dɔn k'a fɔ Express de Bamako n b'ale ta ni y'ale ta Bamakɔ a lakanani ko lahala ani maaw n'u bolola hɛrɛw lakanani min ye lakana ministre ye k'a kɛlen don ka ko dɔ nun don a bɛ fɔ min ma ko patrouille a y'o bolo da fɛn min ye a ka hami kun ye a ka hami belebele dɔ ye min ye Bamakɔ a n'a tɛnkundugu olu lakana ani k'a dɔn maa minnu b'a kɔnɔ u n'u bolofɛnw lakanani ko o kumana ko ministre min bɛ yen n'o ɲɛsinen don an lakanani an tangabaw ka cɛkɛda koɲɛ ɲɛnabɔli ma protection civile colonel major Dawud Ali Mohamedin a ye hakilina min ta nin taara ka bɛn ni jumadon ye juillet kalo tile 9 2021 san in na ayiwa ko patrouille ba de bɛna boloda Bamakɔ n'a lamunu n'a tɛnkunduguw la fɛn min ye nin waati in ye ala la yaasa ka dansigi k'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya la ani lakanabaliya o sabu jugu ye maa jugu minnu ye ka dansigi olu la Fatɔma Kulubali ale ye nin fasiri Express de Bamako kɔnɔ bi min ye Fatɔma Kulubali ye a ko patrouille belebele k'o daminɛ ne ye nin ye min bɛna to senna tile caman kɔnɔ hakaja kalo caman yɛrɛ kɔnɔ a labɔlen don i k'a dɔn lakana bɛ se ka sabati cogo min na min ye k'a dɔn lakana tigilama bɛɛ lajɛlen wililen don polosiw bɔlen don protection civile gendarmerie garde nationale ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye i tɛna hali danfara dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka nin baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ kɛ su a bɛ kɛ tile ko maa 5000 bɔ ɲɔgɔn kɔ n'o ye i k'a dɔn lakana tigilamaw ye finitigiw ye olu de bolobɔlen don ka bila nin baara in na Bamakɔ n'a tɛnkundugu n'a dogodogo ɲɛw k'a bɛɛ lajɛlen dɔbi cogo min na i k'a dɔn u bɛ se ka min ye tiɲɛnikɛla jugu ye ntigew ani siradalaw maa bɔnɛnina tigilamaw minnu bɛ maaw bɔnɛ u ni u ka hɛrɛw kama ka dankari ninnu kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ko minnu ma ko bandiw ani k'a dɔn sariya sɔsɔbaw ni kati gɛlɛya kɛbaliw gulu kɛbaw minnu kɛlen don ka sunɔgɔ tigɛ Bamakɔ n'a tɛnkundugu maaw ɲɛ la bi o kumana ko yaasa ka dansigi o ko la
ayiwa a b'i ka dɔ directeur ni chef d'état major a y'u bɛɛ lajɛlen wele u taara fara ɲɔgɔn kan ka jɛrɛba kɛ ka sɔrɔ ka baara di u ka cɛdenw ma ka tila k'a jir'u la k'a fɔ k'u ka baara k'u k'a kɛ tilennenya ladiriya ni maa bonya kɔnɔ ani u yɛrɛ kun bonyani kɔnɔ ani baara ɲɛdɔn kɔnɔ k'u ka baara k'o kɔnɔ u y'u bilasira n'o ye o kumana minisiri min ɲɛsin an ka lakanako ni an tangani koɲɛw ɲɛnabɔli ma colonel major i k'a dɔn k'a fɔ Daoud Ould Mohamed Daoud Ali Mohamedine a ko min ye i k'a dɔn silamɛya o san yɛlɛma seliw mana se ani jamana diɲɛ yɛrɛ san yɛlɛma seliw mana se ko bandiw fana k'u bɛ giringajɔ ni ŋaɲagigɛɲagi daminɛ ka maaw bɔnɛ u bolola hɛrɛw la ayiwa ka sɔrɔ ka dankari maaw la ka jijigi olu ɲɛ la k'o dɛlɛnkan minnu b'o baara kɛ i k'a dɔn jamakow ɲɛkɔrɔla la k'a kun ye dankari olu yɛrɛ de la u kana se ka dankari maaw la jamako in ɲɛkɔrɔ ayiwa ko min ye i k'a dɔn wolomasiri tabaa bɛɛ lajɛlen welelen don u bɛɛ k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la nin ko in na fo Bamakɔ k'a fɔ ko taare lakanako la a n'an bolola hɛrɛ olu ka kumabɔ lakana na fɛn min ye k'a dɔn jamanadenw ye ani Bamakɔkaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye k'a fɔ ko olu fana kan ka fɛɛrɛ dabali jumɛn tigɛ yaasa u ka jɔrɔ ka ban o de ye k'a dɔn sira min bɛ u la bi sira ka yɛlɛma ka taa bandiw ka fan fɛ ko n'o kɛra bɛɛ bɛ lafiya o tuma na ko o tɛ kɛ fana n'an yɛrɛ ka cɛsiri n'an ka i k'a dɔn dɛmɛɲɔgɔnya tɛ min ye colonel major Daoud Ali Mohamedine a ko k'ale bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma i k'a dɔn bɛɛ fana ka wolomasiri tabaw ni finitigi ninnu dɛmɛ i k'a dɔn ni kunnafoni ye k'u dɛmɛ i k'a dɔn ni ɲɛfɔliw ye k'u dɛmɛ ni bilasiraliw ye cogo min na i k'a dɔn faso baara min b'u bolo n'u bɛ se k'a kɛ ka ɲa an bɛɛ lajɛlen ka lafiya bɛ sɔrɔ min na a n'an bolola hɛrɛw bɛ kisi min na o kumana an ye nin sama ka bɛ sɛbɛn de Bamako kɔnɔ Fatɔgɔma Kulubali ka nɔbila sɛbɛn don ka bidon boli janjo masa k'a Kulubali Karamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ indépendant ne bɛ n bolo mɔnɔba nɔfɛ ale bɛ i k'a dɔn maa min kɛn bɛ ka sɛbɛn fasiri o ye Dawuda Sankare a ko k'an ka taa ADP Maliba kunkanko kibaruya o la i k'a dɔn secrétaire général min bɛ parti tɔgɔ la ADP Maliba la o k'a ma ko maître Abdoulaye Sidibe o kununko ko u ye kunbɛ kunnafonidilaw olu ɲɛkɔrɔ o kuma ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn ADP Maliba o kumana k'an bɛ donni minɛ ko bi kunkan minnu n'o bɛ yen o de ye k'a fɔ u ka denmisɛn ɲɛmaa n'o bɛ Cheikh Umar Diallo ale kofɔ o k'ale kɔni y'i sen bɔ parti sen na wale minnu n'olu kɛra sababu ye o kumana bɛnkan minnu kɔnɔ walima a kɛra kun minnu na i k'a dɔn min bɛ tali kɛ parti secrétaire général olu y'a kanu ka kibarudilaw ni k'u wele walasa ka jɛyaw ni ka i k'a dɔn dantigɛw di a ko la k'a sababu kɛ mun ye ko kumana ko min bɛ tali kɛ parti la a basilen don a n'a sinsinlen don min kan u ye k'a dɔn sariya kisɛw ye nka ko maa kelen tɛna sɔrɔ walasa ka fɛɛrɛ tɔn ta en otage i n'a fɔ Fatiriba y'a fɔ cogo min Dawuda Sangare k'a fɔ ko k'a kɛ a kelen ni sago ye Fatiriba ko kuma ko o kuma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ADP Maliba secrétaire général kunun ko a ye nin ɲɛfɔliw ni nin walawalaliw caman kɛ k'a fɔ ko section min n'o bɛ commune 4nan na Bamakɔ o kumana ko o laɲini kun kɛlen kɔ k'a fɔ ko bayɛlɛma ka don olu ka maa ɲɛmaa na o ka bɛn ni sariya kisɛw ye o kumana ko section baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra maa 36 cɛma maa 35 olu taara bayɛlɛma don ko la walasa maa min ni o kɔni tun bɛ u ka maa ɲɛmaaya la n'o ye Cheikh Umar Diallo ye u k'a ma ko COD o kumana k'ale kɔni bɔ a jɔyɔrɔ la k'a sababu kɛ mun ye ko a kelen ni hakilina ni k'a dɔn k'a fɔ a ka kɛtaw a kun kɛn bɛ k'i kuru o baaraw kama Fatiriba ko k'o kama i k'a dɔn k'olu kɔni tɛna bɔ ni ka o kɔ u bɛna jaabolo kɛ nka ko parti ka taabolo ye mun ye a bɛ wajibiya u kan u ka bɔ k'o di kunnafoni dibaw ma indépendant Dawuda Sangare y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ parti secrétaire général k'a y'a jira k'a ko nin waati laban ninnu na bɔlɔlɔ sanfɛ yɔrɔ kɛn bɛ mɔgɔw kɔni laburuja yɔrɔ ye k'olu yɛrɛ n'o bɛ tali kɛ Yuba Ba ale min ye parti président ye ani ale yɛrɛ n'o ye secrétaire général n'a a tɔɲɔgɔn ye k'u kɔni sɛbɛn kɔrɔ nɛnina nka u n'a ta bɛɛ olu bɛ bɔ ka kibaruya dibaw ni kunnafonidilaw k'u wele ka ɲɛfɔli minnu kɛ k'a fɔ gɛlɛya kɔni minnu n'u k'a dɔn k'a fɔ olu t'a jate gɛlɛya ye nka ko bɛnkan ni k'a dɔn k'a fɔ sariya kisɛw ye mun ye ko ni tɔn kɛra k'a fɔ a tɛ don sariya kɔnɔ a tɛ bila a minɛ kɔnɔ kɔrɔmɔrɔ k'o bɛ kɛ dekunba ye o kumana ko nin kɔni kɛra sababu ye olu kɔni ye i k'a dɔn fɛɛrɛ tɔn n'o ye parti ADP Maliba k'a sariya kisɛw bɛɛ lajɛlen bato a bila a minɛ kɔnɔ o de kɛra sababu ye k'o kɛ gɛlɛya ye maa yɔrɔ maa min n'o kɔni ye i k'a dɔn dekun sɔrɔ ka bɔ a ka tɔndenw yɔrɔ ko a kɛlen kɔ ka danabaliya sɔrɔ ni ka bɔ a ka i k'a dɔn k'a fɔ tɔnkulu maaw yɔrɔ i n'a fɔ o kuma Fatiri y'a fɔ cogo min na o kɛra sababu ye a kɔni k'a ka koso ni kasaw cɛ ni ka bɔ i k'a dɔn ADP Maliba kɔnɔ point de presse in k'a kɛra kununko fɛɛrɛ tɔn ko olu bɛ walawalali minnu kɛ o de ka dalilu di wale kɛra kɛcogo minnu na k'olu tɛna tɛmɛ o kan o kɔni y'u se
kɔnɔbara la cimuru de dabara ɲɛfɔliw kɛra ana ɲɛ dɔn gɛlɛya bɛ ko caman na a ma faamu n'a faamuna gɛlɛya bɛ ban nka waati kuruna kɔntɛ min bɛ tali kɛ union min ni o bɛ confédération des sociétés coopératives des producteurs du coton ko fɔ o kumana union mun ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnna kɔɔri ko la n'a ma ɲɛmaaya tun ye Bakari Togola ye ko kalata kɛra Bakari Kone o nɔrɔ Bakari Kone n'a ye Kucalaka ye ale de ye k'a dɔn jɔyɔrɔ sɔrɔ k'a kɛra juillet kalo tile 10 nka an ye kibaruya wɛrɛ minnu sɔrɔ nka fasiri n'o bɛ tali kɛ les jours la olu kɔni y'a walawala ko bureau sigila ko bureau kura a ma ɲɛmaa ye Bakari Kone vice président o ye Thiase Kulubali secrétaire général ye Yakuba Kone secrétaire général